Amunu sɔgɔlen bɛ aw ka jabaraniso mandi la an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ka kɛ ni aw ka wagatiw cogoya ye. Bi ye araba ye desanburu kalo tile 4 san 2024 aw ka kunnafoni wagati selen filɛ. Bakuruba kunnafoni na an ka premier ministre taara lajɛli min kɛ AIG mɔgɔw fɛ yen nɔ an da bɛna don la fo ka taga se Yirimajɔ finitigilakaw ma olu ye tɛgɛ kɛ bingani wale kɛla minnu na an da bɛna don o ni a ɲɔgɔnna caman na kɔkan kunnafoni olu bɛna lase aw ma aw bisimila. Ka kɛ ni an ka jamanakuntigi ka laɲini ye arabadon novembre kalo tile 27 conseil des ministres senfɛ an ka premier ministre général de division Abdoulaye Mayiga wulila ka taga AIG mɔgɔw yɔrɔ ka taga u baara kɛ bolo lajɛ minnu ka baara bɛnnen bɛ élection labɛnni ma yasa ka taa lajɛ u bɛ ka baara kɛ cogoya min na a tagalen ye a y'a jira ko a nimisi wasara kosɛbɛ wa a y'a jira AIG ɲɛmayaso la ko u bɛ u kɔ sanga ani wagati yasa min ye kalatafiliw ye o bɛ se ka labɛn cogoya min na i n'a fɔ jamanakuntigi bɛ a fɛ a ka kɛ cogoya min na ko u na u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ k'u dɛmɛ u ka nin baara in na yasa u ka baara o bɛ se ka ɲɛ u bolo cogoya min na AIG ɲɛmayaso fɛnɛ ye a jira an ka premier ministre la k'u mago bɛ u ka dɛmɛ na kosɛbɛ nin baara in tacogo ɲuman na wa u y'a jira fɛnɛ k'u mago bɛ société civile ni o ye an jamanadenw ka tɔn ye ani min ye an ka senamatɔn maaw fana ye k'u mago bɛ olu fɛnɛ ka dɛmɛ la yasa kalatafili o baaraw bɛ se ka labɛn ka ɲɛ cogoya min na ani kalata o bɛ se ka kɛ cogoya min n'a fɔ jamanakuntigi b'a fɛ a ka kɛ cogoya min na jamanadenw bɛɛ lajɛlen ka nimisi wasa sɔrɔ a ko la. AIG ɲɛmayaso y'a jira an ka premier ministre la k'u mago bɛ u ka dɛmɛ la yasa nin baara ninnu bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogoya min na wa u y'a juru la fana k'u mago bɛ société civile ka dɛmɛ la ani an ka senamatɔn maaw ko u mago bɛ olu fɛnɛ ka dɛmɛ la yasa jamanaden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lawasa sɔrɔ a ko la cogoya min na an ka premier ministre ye a jira AIG ɲɛmayaso la k'u n'u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ ka welewelema kɛ ka ɲɛsin société civile maaw ma ani an ka senamatɔn k'u n'u bɛna sigi ka fɔ kɛ yasa min ye élection ye o baaraw bɛ se ka labɛn ka ɲɛ cogoya min na wa a y'a jira fɛnɛ ko ale ka da yɛlɛlen don sanga ani wagati bɛɛ lajɛlen maa o maa bɛ k'i b'a fɛ k'i sen don nin baara ninnu na yasa a bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogoya min ani jamanaden bɛɛ lajɛlen o bɛ se ka lawasa sɔrɔ a ko la cogoya min na. Yirimajɔ finitigilakaw ka patrouille dɔ senfɛ nɛgɛ kaɲɛ 5 wagati u sera ka binganikɛla dɔw tila ka bɔ Yirimajɔkaw bolo minnu ka baara bɛnnen bɛ ka bin maaw ka k'u bolofɛnw daragi ka bɔ u bolo u kɛlen kɔ ka nin maa ninnu minɛ u taara ni u ye ka u di an ka kiiri tigilamɔgɔw ma nin wagati in na u bɛ olu ka bolo kan u ni ɲangini min ka kan olu bɛna o da u kan. An ka premier ministre ni an ka senamatɔn maaw kan ka ɲɔgɔn ye sini alamisadon desanburu kalo tile 5 san 2024 CICB kɔnɔna la u ka lajɛrɛ in kun tɛ dɔwɛrɛ ye u bɛna na kuma kalatafili min kan ka kɛ o baara kɛcogo ɲuman u bɛna kuma ɲɔgɔn fɛ yasa ka hakilinaw ka olu di ɲɔgɔn ma i n'a fɔ an ka jamanakuntigi général d'armée Asimi Goïta ye a laɲini cogoya min na an ka premier ministre ni a ka jamakulu fɛ k'u ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yasa min ye kalata ye o baaraw bɛ se ka daminɛ ani fana a ka kɛ hɛrɛ ani baden kɔnɔna la ka sɔrɔ mankan o ma bɔ a ko la. Fili Sisogo ani Nuhum Dibataw olu ka lafasalibagaw ye damakasi sɛbɛn don an ka kiiribulon tigilamɔgɔw ɲɛkɔrɔ yasa u bɛ se ka liberté provisoire sɔrɔ cogoya min na nka an ka kiiri tigilamɔgɔw ka lajɛrɛ min kɛra novembre kalo tile 13 u ye a jira ko u tɛna na liberté provisoire di ni maa 3 ma ko sabula baaraw bɛ sen na ka kɛɲɛ ni président ka avion sanni ko min fɔra don tɛmɛnenw na IBK ka wagati la ani kɛlɛkɛminɛn minnu sanna ka di an ka finitigilakaw ma ko o sɛgɛsɛgɛliw ma ban fɔlɔ a jirala ko min ye Mahamadu Kamara ye
o kɔni o ye liberté provisoire sɔrɔ nka a ye sefa wari $500,000 a ye o de sara yasa a ka se ka liberté provisoire sɔrɔ sabula o fɛnɛ nɔ tun bɛ a ko la. Madame Buhari Fili Sisoko ani Nuhum Dibata o ka lafasalibagaw ye a jira ko u ka kiiri tɛmɛnenw na ko min y'an ka kiiritigɛlaw ye ko u ma daliluya jɔnjɔn sɔrɔ min b'a jira ko ni maa fila nɔ bɛ nin ko in na ko olu kɔni hakilina la liberté provisoire kan ka di u ma. Wa u y'a jira fana ko min ye Nuhum Dibata o ye ko kabini ni a y'a mɛn ko ale nɔ bɛ a ko la a wagati a tun bɛ CNT la ko a yɛrɛ ye a ka baarabila sɛbɛn ka na o bila yasa a ko bɛ se ka lajɛya cogoya min. Wa u y'a jira fana ko Madame Buhari Fili Sisoko ko ale ma sɔn ka caution sara a ko la sabula ko a ko k'a b'a fɛ a tɔgɔ ka lajɛya ka bɔ ko in na ko sabula ko ale nɔ kelen o tɛ ko in na ko u kɔni bɛ a ɲini an ka kiiri tigilamɔgɔw fɛ ko u ka fɛɛrɛw sigi sen kan yasa min ye ni maa fila ye u bɛ se ka liberté provisoire sɔrɔ. Wa u y'a jira fana ko ni maa fila bɛ se ka to liberté provisoire la ko a tɛ sɛgɛsɛgɛli min bɛ sen na k'a tɛna na o baara jɔ. Fondation Orange Mali ni a dɛmɛbagaw ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin maaw ma ji ye tiɲɛni don maa minnu kunna ɲina Bamakɔ, Segu ani Mopti marabolo la. U ye dɛmɛ min ta ka ɲɛsin ni maa ninnu ma o bɛ taa i jɔ sefa wari $52 la. U ye lasigi kɛ alamisa don novembre kalo tile 28 san 2024 place du cinquantenaire la yasa ka ni dɛmɛ di ni maa kofɔlen ninnu ma. A kɛnɛ kan Bamakɔ gouverneur ale nɔrɔ bilalen kun don ni Mahamadou Traoré. O ye Fondation Orange Mali ni a dɛmɛbagaw fo kosɛbɛ u ka nin waleya in na. A y'a jira ko ni dɛmɛ in b'a jira ko u labɛnnen don ka malidenw dɛmɛ gɛlɛya kɔnɔna la. Wa a ye a jira fana ko ni dɛmɛ min bɛ ka ta ka ɲɛsin ni maa kofɔlen ninnu ma ko olu b'a dɔn ko ni dɛmɛ in tɛna na se ka u ka haminakow bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ nka ko a kɔni na u dɛmɛ ka fɛn dɔw sigi sen kan yanni ko tɔw ka se ka ɲɛnabɔ. Bala Traoré ni a ka cɛdenw n'olu ɲɛna tɔmɔna an ka jamana ɲɛmaw fɛ ka bila an ka mairie du district kɔnɔna la olu kalikan ye ka ɲɛda kura di Bamakɔ ma. U ye fɛɛrɛw sigi sen kan yasa min ye an ka sirabaw ye ka se ka olu dilan ka an ka gitɔrɔn sanfɛlaw ka olu furan an ka feu tricolore u ye fɛɛrɛ kɛ ka olu bɛɛ lajɛlen dilan wa u y'a jira k'u ka baara tɛna dan o dɔrɔn ma k'u na fɛɛrɛw sigi sen kan yasa min ye an ka sirabaw la an ka kuran yelen minnu tiɲɛnen don ka olu dilan cogoya min na. Wa u y'a jira fana k'u na fɛɛrɛ sigi sen kan yasa min ye an ka ɲamanbɔnyɔrɔw ye Lafiyabugukaw fɛ yen Kulubakaw fɛ yen fo ka taga se Darsalam ani Numubugu ni Safo k'u na fɛɛrɛ sigi sen kan ka o yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen dilan yasa Bamakɔ bɛ se cogoya min na ka lasaniya ka jɛya ani Bamakɔkaw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogoya min na fu u sigiyɔrɔw la. Ka kɛɲɛ ni groupe électrogène 27 min kun kofɔra k'a bɛna di an ka EDEM SA ma ni o hukumu kɔnɔ EDEM ɲɛmaa kɔrɔ Lamine Seydou Traoré ni a ɲɛmaa Umar Jara ni olu tun minɛna ka datugu janvier kalo tile 22 san 2024 olu bilala liberté provisoire la jumadon novembre kalo tile 29 san 2024 k'a sababuya kɛ k'u ye sefa wari $50,000 sara a ko la. Sibiri don novembre kalo tile 30 san 2024 CICB kɔnɔna la Kangayi Sangare ni ale ye kunnafoni dila ye ale ni a baarakɛɲɔgɔnw ye lasigi kɛ yasa ka jamanadenw kunnafoni cogoya min na ko an ka an kɔlɔsi kunnafoniw na an ka bɔlɔlɔsiraw kan ko an man kan tɛ ka da kunnafoni bɛɛ lajɛlen na wa a ye welewelemada kɛ fɛnɛ ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmaaw ma k'u ka fɛɛrɛ sigi sen kan yasa ni kow bɛ jamana kɔnɔna la kunnafoni ɲuman jamanadenw ka se ka o sɔrɔ ani fɛnɛ ko u ka fɛɛrɛw sigi sen kan maa minnu bɛ kunnafoni kolonw di an ka bɔlɔlɔsiraw kan ka se ka olu maaw ɲange yasa a ko dan bɛ se ka sigi a la cogoya min na. O bana ta an ka kɔkan kunnafoniw na an bɛ taa Bɛnɛkaw fɛ yen tɛnɛndon banbanci wale tigilamɔgɔw ye
bingani wale ta ka ɲɛsi bɛnɛ finitigilakaw ma. O kɛra sababu ye ka finitigilaka maa 3 ka olu bɔnɛ u nina ka maa 4 ka olu jogin. Wa a jirala ko Burkina Faso ni Benin ni ɲɔgɔn cɛ ko lakanabaliya ɲɔ ɲalen bɛ o yɔrɔw la kosɛbɛ. Wa ko Benin ni maa minnu bɛ dancɛbɔ ni o ye Golfe de Guinée, Ghana ani Togo ko ni lakanabaliya kɛlen bɛ ka kɔlɔlɔba de lase o maaw ma. O hukumu kɔnɔna la a ɲininen bɛ ni maa ninnu fɛ ko u ka fɛɛrɛw sigi sen kan yaasa u ka finitigilakaw ni bɛnɛkaw bɛ se ka jɛ cogoya min na k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka lakanabaliya ka o kɛlɛ ka bɔ u ka jamanaw kɔnɔna la. N'an bɔra an bɛ taa Guinéenw ka dugu min bɛ ni o ye Zerekore dolantan dɔ senfɛ jama ka giringirinni kɛra sababu ye ka maa 56 k'olu bɔnɛ u nina. O hukumu kɔnɔna la u ka premier ministre Ba Uri ale wulila ka taa a yɔrɔ la yaasa ka tasibila kɛ ni maa ninnu ye ani ka jour de deuil décréter tile 3 kɔnɔna la. Wa a y'a ɲini fana dugudenw fɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma ni wagati gɛlɛn kɔnɔna la u ka jɛ ka baara kɛ yaasa ni ɲɔgɔnna wɛrɛ o kana kɛ. Wa a ye a jira u la fana ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na yaasa fɛn min kɛra jama girinkun ye ka se ka o ko dɔn. Nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina an b'an ka dibila baarakɛbagaw fo sabula olu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka baara in na. An b'a fɔ k'Ala ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔ. Ala ka sankɔrɔta di an ka finitigilakaw ma. Ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan ka kunnafoni di aw ma ladiriya la. Shukuran.